Salam alaikum la famille. Mali kono, Mali kokan. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn. An sira hɛrɛ la, Ala k'an tile hɛrɛ la. Ala ka bi nɔgɔya, Ala ka bi diya. Ala ka minanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. K'an sɔn b'a kɛ Ala ye. K'an sɔn minan fa. Ka an sutura min tɛ saya ka sutura ye. Ne balimakɛ ani ne balimamuso bi an sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye. An ka karamɔgɔ Imam Diko le Saz. Silamɛw ka silamɛ, mɔgɔbaw ka mɔgɔba, tiɲɛtigiw ka tiɲɛtigi, danbetigiw ka danbetigi, mɔgɔ sabalilenw ka mɔgɔ sabalilen, cɛ kelen min n'a to kuma kunfɛ, cɛ kelen min tɛ bɔ k'i jɔ minibari kɔfɛ ka kuma ko kuma min ka d'a ye walima sagona ko ale bɛ kuma Ala ka kuranɛ kolo de kan ka Ala ta fɔ n'a bɛnna i ma o don n'a ma bɛn i ma sans pɛrɛn k'i kun ci ale bɛ Ala ta fɔ ka tɛmɛ. Kafiriw t'a faamuya wa kafiriw tɛ sɔn cɛkɔrɔba ta ma. Fɛndɔnbaliw olu bɛ bɔ ka fan bɛɛ kɛ sɔni magɔrɔni ye. Baarakɛbaliw nantankolonw olu b'a kuma caya u t'a faamu. Tout à fait normal e tɛ se ka faamu parce que i ka dɔnta ka dɔgɔ. Ni Diko kumana dɔw b'a faamuya bi, dɔw b'a faamuya sini, dɔw bɛ san kelen kɛ u t'a faamuya. Tout à fait normal. Ne balimaw yanni n ka taa ɲɛfɛ n bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan surtout mɔgɔ minnu bɛ an ka vidéo k'a commenter k'a partager k'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na n bɛ segin a kan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ an ka vidéo k'a commenter k'a partager an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya ka an yɛrɛ ka tɔn fo n'o ye la vérité kɛnɛ tiɲɛ kɛnɛ badenya kɛnɛ hɔrɔnya kɛnɛ danbe kɛnɛ kɛnɛ jɛman passe a cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo jɛkulu in sigikun ye min ye Ala k'o sabati an ka laɲini ye min ye Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye la vérité kɛnɛ cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ anw ko Maliba ni o présidente ye hɔrɔnmusow ka hɔrɔnmuso fasoden ɲumanw ka fasoden ɲuman musobaw ka musoba jɛnɛ sogodogo la battante sɛnɛfɔmuso halala an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya anw ko Maliba moyen de 4 mois sira kɔrɔ nɛgɛntana jiko gɛlɛya banna ye anw de b'a fɔ ka tila k'a kɛ ka jɛnɛ sogodogo a n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ ɲɔgɔn bolo ka ɲini an ko Maliba tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ jɛkulu sigikan ye min ye n'o ye baara ye n'o ye ka fantanw ɲɛji cɛ n'o ye ka fantanw jigi tugu hali bi an bɛɛ k'an seko kɛ an bɛɛ k'an seko kɛ an bɛɛ k'an jija jɛkulu sigikan ye min ye n'o ye baara ye baara bɛ kɛ ni mun ye nafolo an bɛɛ k'an jija hali bi an ko Maliba cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ hali bi bɛɛ k'i seko kɛ ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an balimakɛ Isa Kante mobili feerela don n y'a fɔ aw ye dɛ mɔgɔw bɛ tile ka ne yɛrɛ wele ko n ka Isa Kante ka numéro d'u ma mɔgɔw fana ye sanni k'a bolo o ko jɔnko Ala bala yɛrɛ vraiment i tɛ don manamana ko la i kɛra sabu ɲuman ye ka ni Isa Kante yira ɲɔgɔn na an ye mobiliw san walahi an ye nafa sɔrɔ a la an ye mobiliw san u kɛra mobili ɲumanw ye ne y'a fɔ an tɛ don manamana ko la dɛ ne ka dayɔrɔ laban ne t'a falen foyi la dɛ n'i ye miliyari sɔrɔ i bɛ sa i mana kɛ masakɛ i bɛ sa i mana kɛ fɛn fɛn diɲɛ dugukolo kɔ k'a bɛɛ bɛ ban ni kɔrɔw ma ban saya b'a ban ni saya ma ban bana b'a ban nin de bɛ anw kunkolo la an bɛ ka baara kɛ n'a ye diɲɛ an natalen bɛ lahara de la diɲɛ tɛ dɛ Ala ye fɛn bɛɛ di ne ma ne de bɛ mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ tɛ ne dɛmɛ dɛ ne de bɛ mɔgɔw sɔn mɔgɔ min bɛ ne sɔn a man ca dɛ ni tonton Omes n'a ɲɔgɔnnaw tɛ mɔgɔ min bɛ ne sɔn a man ca dɛ mais ne de bɛ tile ka mɔgɔw sɔn ne de bɛ tile ka mɔgɔw jigi tugu o kɛkun ye mun ye sini lahara jɔn don race bala yira de l'homme tranquille depuis Paris i bɛ n sɔn tasa min kɔnɔ ju sɔgɔ Ala t'an b'o fɔ bonya tɛ si ye bonya ye kɛwale de an bɛ ɲɔgɔn bolo la famille ne balimaw cɛkɔrɔba bɔra o don
kaka kutuba ka kala fɛn min bɛ ala ka kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔw ye tɔgɔ tɛ kafiri la kafiri kɔ kafiri o tɛ ɲɔgɔn kɔ bila wa silamɛya man di kafiri ye olu b'a essayer de ka silamɛya ka lakari ka silamɛya ka ta tiɲɛ ka silamɛya ka don galama la cɛkɔrɔbaw ye kutuba de lase kafiriw bɔra a bɛ faransi fɛ a tɛ faransi fɛ a bɛ risi fɛ a tɛ risi fɛ mɛ u t'a faamu gawa t'a faamu ala y'a to a ka masaya la mali fɛn dɔnna bɛɛ u bɛɛ bɔra ka video kɛ ka cɛkɔrɔba ka kuma ka valide a ye min fɔ ala t'a dɔn a ye min fɔ kuranɛkolo don an ka kɛ an yɛrɛ ye ten sa mɛ den min tɛ baara fɛ ale t'a faamu den min ma wolo hɛrɛ kama ale t'a faamu sinon kuma in kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an ka kɛ an yɛrɛ ye ten sa an ka baara kɛ ni dangaden b'i bolo du kɔnɔ ni fukari b'i bolo du kɔnɔ ni den kɛra jugu sago i bɛ mun de fɔ a ye wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ye ten sa wuli ka baara kɛ wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ye cɛkɔrɔba ɲuman bɛɛ b'o de fɔ du kɔnɔ i fa ta i ba ta i kɔrɔ ta i yɛrɛ ta de ɲɔgɔn tɛ yanni an k'an jigi da kafiriw kan an k'an jigi da an yɛrɛ kan fɛn min bɛ di an ka ɲɛmɔgɔw ma u k'a kɛ a kɛcogo la fɛn min bɛ d'u ma u k'a bila a bilayɔrɔ la u taara kun min kama u ka baara kɛ ni o ye a ye n'an dɛmɛ o ka sɔrɔ i yɛrɛ ye fɛn dɔ kɛ dɛ la question est là Ras Balayira dit l'homme tranquille depuis Paris Alliance Moussa an ka foli b'i ye mais fɛn dɔnbali t'a faamu hasidi t'a faamu besɔngɔni t'a faamu kafiri t'a faamu malangolo o t'a faamu o cɛkɔrɔba ka kuma kɛ ko wɛrɛ ye mais ala y'a tiɲɛ di bɛɛ ma video joli kɛra hali jugu sago minnu tun bɛ faransi yan tellement que n'u olu ma di ko tɔgɔ b'u da kɔnɔ o tɛ lajɛ n'u ma di ko tɔgɔ fɔ o tɛ ye n'u ma di ko tɔgɔ b'u da kɔnɔ maa si t'u beau viser olu yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Kemi Seba ye Kemi Seba le vrai révolutionnaire cɛ kelen min y'a ka nationalité ka wolo faransi yan ka tubabuw ka nationalité d'u ma n'a bɛ sa a bɛ sa n'a bɛ bu dun a bɛ bu dun n'a bɛ bɔgɔ dun a bɛ bɔgɔ dun n'a bɛ bin ɲini a bɛ bin ɲini mais ale ma foyi bila faso sanfɛ Kemi Seba ko yɛrɛ wolo tɔn hali a tɔgɔ yɛrɛ fɔli j'arrive pas le dire quoi ko yɛrɛ wolo tɔn walima debu rampa je sais pas pititi patata je savais rien bɛn jara an ka bonya bi yɔrɔ mais kana kɛ bɛɛ fɛ kana sɔn bɛɛ ka tugu i kɔ i y'a faamu kana kɛ bɛɛ fɛ kana sɔn bɛɛ ka tugu i kɔ sinon i lebu b'a da fɛ i bɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ a ko la e ma se ka cela veut dire que e bɛ fɛ k'i faso jɔ mais dɔ de ka sɛbɛn bɛ e bolo cela veut dire que e bɛ fɛ k'i faso jɔ mais e bɛ baara la wali jamana na Kemi Seba ma sɔn o de ma Kemi Seba nationalité français k'u ka sɛbɛn d'u ma u bɛ k'a sɔn ni tasa min u k'a ju fara u bɛ k'a sɔn ni tasa min u k'a ju sɔgɔ ka tiɲɛ fɔ burutigi ka kafe jala ɲimi Kemi Seba aw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ a ye mun fɔ ko Diko ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don ko Diko ye kuma min fɔ ko ala ta don karisa k'i ka k'i yɛrɛ fɛ maa si jugu t'i yɛrɛ ye mais o m'o de faamuya mais n bɛna cɛkɔrɔba kumakan k'a la ka sɔrɔ ka na mɔgɔ minnu sɔnna cɛkɔrɔba ka kumakan ma mɔgɔ dama min ye nin kuma in fɔ Mali kɔnɔ ni olu ma jaabi n'o ye cɛkɔrɔba ta de ta parce que c'est normal ale ye muruda fila de Diko n'i y'a tɔgɔ tiɲɛ i bɛ fɛn sɔrɔ n'i kɛra fɛ mɔgɔ b'i lakodɔn le sage l'éclairé a ka bon ka tɛmɛ Mali bɛɛ kan ka da kun jumɛn kan a b'a faso fɛ danbetigi don hɔrɔn don sabali b'a la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka dɔgɔya bi a se bɛ a ye ka nɔfɛ mɔgɔw labɔ u ka taa bila koro fara saba ninnu ka t'u bɛɛ minɛ k'u bɛɛ fan ci hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile a sɛbɛ cɛkɔrɔba ye bi jama min b'a kɔ se min b'a ye ka nɔfɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka dɔgɔya ka nɔfɛ mɔgɔ a ye bɔ k'u minɛ a sarafa o dɔgɔyara siɲɛ kelen de o ma dɔgɔya tuguni o ale t'a bila ka sini kɔnɔ de a sarafa ale u y'ale dɔgɔya siɲɛ kelen de
ayo mina ku dogo da lu to asrafa te dogo ya tuguni mais diko ko non ambe de kelenye mo muni do fo ma peut-être lui a famille atende ayu to sini obe son aller tamba le sage on ko le maintenant on quoi. Voilà, la famille avait haketo. Là, je travaille la main, la famille te main. Ya famu. Voilà. Nyorom bui, ou ya le droya ya. Ama continuer de, ayu bemine. Mais du coup, à la mordi. Malien dembe kanouba douskouna. Abe befe. C'est pour cela que, ibe daba dendoyi. Or que ou yere ba donc di ko bu fanye. Di ko bu ka kablanye. Ala ye di ko ke mobaye ou yere beba kalama. Mumbo duskun kono juguya asidiya. Ambe choroba la me ay mifo. Ambe sorokan. Mgo munu ni choroba ka yeta kera kelenye. Mgo munu ni choroba ka fota kera kelenye. Ambe soroko luk makankala. Le sage, l'éclairé. Imam Diko le sage. السلام عليك محمد صلى الله عليه وسلم من دون أمي على التن سبحانه كبركة علي ألم من عليك محمد صلى الله عليه وسلم نتشي الديني دين من يتشي كسرك الله دوتا كفوكو ندينا مساين با كروتا دينا بلجل زانفي وبارا ينبكي هلنا غير كافرون ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره الملحدون والمنافقون هلنا غير كافرون المنافقون هلنا غير ألكر الجبوي عليه الصلاة والسلام مساين ببارين كوي مسامين الله يدون دا الله يدون بتمه فمن بالله يدون بل تمنينا على سنيالين لو كابوما يبدسه يبكرو دوندولا إتي وباتو نيمين فو أتكي دوندولا مسامين تدسه أتكرو wa don teke kwa kumbe ya o te fo masamni o de alay o masayin de lahiduta ala kira alayhi salatu wassalam qala bin dina in korota dina beladil zanfe hanno goyra kafrubi ambe shira ka fo masate minga kanga bato fo o masayin kele katla ka sire ka fo ala kira muhammad صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى كدون له على كتشيدن له أكدام دون ولا سون هيرامدو كانيني ألفين على كهنا ناكشي أكو تشاي على كرم محمد صلى الله عليه وسلم أكا تشاي على كرم سودون سنموكا أكا تشاي أجنغني مونغا alama ya faram bela jelema alama ambena sawabam alsalamu Allah subhanahu wa ta'ala kuma kandu
kuma min ɲɛsinnen bɛ alakira manto in de ma sallallahu alaihi wa sallam minnu b'u bolo kɔrɔta saliji tɛmɛnen kɔ k'a fɔ k'u bɛ seereya k'a fɔ ala ye kelen ye ka tila ka seereya k'a fɔ muhammad sallallahu alaihi wa sallam o ye ala ka kira ye a ka ciden don a nana ni min ye o de ye sawaba ye maa minnu bɛ seereya o la kuma in ɲɛsinnen bɛ olu de ma ala kumana ulu de fɛ k'a jiriw la laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana kira min cira aw ma sallallahu alayhi wa sallam ladeli a tɔgɔ di mɔgɔ ka kan ka fɛn min ladeli ala ɲuman o de ye o kira ye kana lakum fi rasulillah ale ye min kɛ a ye min fɔ a jɔra jɔcogo minnu na o de ye fɛn ye aw ka kan ka fɛn min ladegi nka jɔnni b'a ladegi maa min dalen b'a la k'a fɔ ko ale bɛna taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ sini kiyamadenw a b'a nata a b'a jigi a ka sara dɔ sɔrɔ ala ɲɛkɔrɔ liman kana yarjullah wal yawm al akhir o tigila maa de bɛ alakira ladegi o de bɛ alakira bila i ɲɛkɔrɔ alayhi salatu wassalam i ka ladigi fɛn bɛ kɛ alakira de sallallahu alayhi wa sallam ko gɛlɛyara ko nɔgɔyara i ni maaw bɛnn'a la i ni maaw tiɲɛn'a la e ka kan ka hami ni maa min ladegili ye o ye alakira muhammad de alayhi salatu wassalam i bɛ min bila i ɲɛ kuntilenn'a la waati bɛɛ lajɛlen o ka kan ka kɛ jɔnni ye o de ye muhammad ibn abdillah alayhi salatu wassalam ni ye mumini kɔni ye ni y'a jigi sini kiyamato i ka taa jɔ maa kunandiw kɛrɛfɛ i ni alakira ka jɛkulu kelen na sallallahu alayhi wa sallam i ɲɛ ka da alakira kan sallallahu alayhi wa sallam n'o b'i kɔnɔ i ka kan ka maa min ladege o ye kira ye alayhi salatu wassalam muminu diɲɛ ye ala de ta ye donw bɛ nɔgɔya donw bɛ gɛlɛya lajarabi kow bɛ adamaden sɔrɔ waati dɔw la ala b'aw kɔrɔbɔ k'a ka limaniyaw kɔrɔbɔ an dalen bɛ ala la o kuma min bɛ da la ko ka na ni fɛn ye min b'a aw kɔrɔbɔ o la wa kira n'a nɔfɛmɔgɔw kɔrɔbɔra kira n'a nɔfɛmɔgɔw ala y'u kɔrɔbɔ u m'a fɔ ko an dalen bɛ ala la ten dɔrɔn ala k'u to yen walima anw zalila ka sun dama ala k'u to yen ayi ala y'u kɔrɔbɔ de donw kɛra siran kɛra a kɛr'u ɲɛna k'a fɔ diɲɛ bɛna biri u da la o donw kɛra kira n'a ka sahabaw cɛ maa dɔw kɔrɔbɔra f'u da tilal'u la limaniya tɛ maa minnu na u ye kuma juguw fɔ u ye fɛn juguw kɛ o dɔw kɛra o donw kɛra gɛlɛyara koyi diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛnbɛnbɛn kɛ ka ɲɛsin alakira n'a ka sahabaw ma jamakulunin don o don nka maa minnu ye muminunw ye minnu bɛ alakira nɔfɛ ko tiɲɛ u b'a nɔfɛ ko tiɲɛ o tigilamɔgɔw jɔyɔrɔ kɛra min ye ala y'o jigi kuranna in kɔnɔ k'o sɛbɛn ni sanu dabaji ye fi qur'anin yutla ila an yarisa allahu al-arda wa man alayha a ka jigi kuranna in kɔnɔ k'a sɛbɛn a ka duumi manto in bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o maa mana na i k'a sɛbɛnnen sɔrɔ i k'a kalan a kalankun ye jumɛn ye an k'a dɔn nin kɛra kununko o dama de don wa ayi denw bɛ se ka anw yɛrɛw sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ kɛ a bɛ kɛ anw kɔnɔ k'a fɔ ko in bɛna biri an da la sisan o tuma n'o kow kɛra an bɛ mun kɛ an bɛ dɛmɛ ɲini min an b'a ɲɛsin jɔnni ma an bɛ kule ka jɔnni ɲini man an ka kan ka an hakili ka kan ka jigin ka taa min an hakili ka kan ka taa yɔrɔ jumɛn maaw bɛ kule min na o de don wa a ye taa risiw nɔfɛ a ye taa ameriki nɔfɛ
ayeta faransi nɔfɛ ayeta kariw nɔfɛ ayeta ninnu nɔfɛ i bɔra kafiri dɔ bolo ka taa don kafiri wɛrɛ bolo a ɲɛna wa alkufru milla wahida kafiri ye kafiri de kira jugu ye kira jugu de diina in kɔniyaba y'a kɔniyaba de wal kullu wahid a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a bɛɛ ŋaniya ye kelen ye maa t'u la min bɛ alakira ka diina in fɛ alayhi salatu wassalam o tuma n'a gɛlɛyara mun ka kan ka kɛ ala y'o de fɔ an ɲɛna don min n'a gɛlɛyara alakira n'a ka sahabaw da la ni bɛnbɛnbɛn kɛra u kan a ko walamma ra'a almu'minuna alahzab qalu hadha ma wa'adana allahu wa rasuluhu وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانا بالله وتسليما لقضائه جل وعلا إيمانا بالله وتسليما لقضائه ولما رأى المؤمنون الأحزاب لوساز n'a bɛnni ma o don n'a ma bɛn ma i kafiri den a ye min fɔ kuranɛ kolo don n'a bɛnni ma o don n'a ma bɛn ma i kafiri den i setanɛ den i fugari den i baarakɛbali den ala ta de fɔr'i ye o ye nin de ta ka kɛ polémique ye ni e ma di ko tɔgɔ b'i da kɔnɔ jɔn b'i fa dɔn jɔn b'i ba dɔn jɔn ka sira bɛ e la jɔn mago bɛ e la a ye min fɔ ala ta don mɔgɔ bɛ se k'i si kɛ n sɔn n dɛmɛ n'o tun na an bɛ koba tigɛ ka na yan n'o tun na an bɛ ba tigɛ ka na yan n'i faso ka di i tɛ marifa ta i ka taa kɔrɔn fɛ n'i ye cɛkisɛ de n'i falen do i ba sinji la i tɛ marifa ta i si ma cela veut dire que i kunsigi ma jɛ marifa ta ma i ma lafo i ma dɛsɛ ka se o niveau la marifa ta i ka t'i faso bɔ nɔgɔ la. E bɛ dugu min kɔnɔ k'i to olu fɛ olu man di e ye olu ka sɛbɛn bɛ e bolo aw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Kɛmi Seba ye nationalité français ka wolo yan ka mɔ yan tellement que ale kɛra a fa fɛ a kɛra a ba fɛ a kɛra a ka dugu fɛ a ye ala minɛ a ye tubabuw ka nationalité d'u ma k'u ka sɛbɛn d'u ma ka jɛ faransi kɔ ka jɛ faransi sɛbɛn kɔ e bɛ yan jugu sago di ko irisi kana na non e t'a faamu a m'a fɔ ko dɛmɛ t'olu ni mɔgɔ cɛ dɛ mais yanni k'a fɔ mɔgɔ ka n'e dɛmɛ sanga ni waati bɛɛ i yɛrɛ ka kɛ fɛn dɔ ye ten sa yanni k'a fɔ ko mɔgɔ ka n'i bɔ bolola i yɛrɛ ka kɛ cɛkisɛ ye ten sa la question est là mais n'a fɔra baarakɛbali den ye o tɛ diya ye n'a fɔra lasi ye o tɛ diya ye n'a fɔra nantankolon ye o tɛ diya ye. Cɛkɔrɔba in tɛgɛ bɛ ala bolo dɛ maa si fa tɛ se a la ni wariko tun da tun bɛ wari sɔrɔ ni jɔyɔrɔko tun da tun bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ a ye i bɛ ka bonya denmisɛn tɛ kɔnɔ wa ayi a ye i bɛ ka bonya a yɛrɛ kɛra minisiri ye ayi a ye i bɛ ka bonya a muso kɛra minisiri ye ayi kaw jimi hɔrɔnkolon den o de bɛ sɛntɛ kɔnɔ bofara la kaw jimi hɔrɔnkolon den o de bɛ sɛntɛ kɔnɔ bofara la ko politiki Alpha Umaru Konare denmuso tun bɛ cɛbilen Daramɛ bolo e delila ka cɛbilen ye ka dɔ fɔ Alpha Umaru Konare ma Alpha Umaru Konare a denmuso tun bɛ cɛbilen Daramɛ bolo e y'a ye ka Alpha Umaru Konare dɔgɔya mais toi tu es que des lâches indigne fatɔ lagalagatɔ jugu sago e kɛra i ba sinamuso sago ye kaw jimi Imam Diko an b'a kɔ n'a ma ala bila ala t'a bila n'a ma fantanw ka kɛlɛ bila fantanw t'a bila grâce à Imam Diko Assim kɛra président ye grâce à Imam Diko kaw jimi bɛ sente kɔnɔ grâce à Imam Diko fɛn fɛn bɛ dabadenya la grâce à Imam Diko i bɛ k'a bɛ gɛn don min na nka cɛ aw m'aw ɲɛsin ne ma dɛ parce que jama tɛ ne kɔ i bɛ k'a bɛ gɛn don min na aw ma ɲɛsin Ras Bachidi Sakoba ma parce que jama t'a kɔ u y'u ɲɛsin jɔn ma jɔn de bɛ se ko la barika bɛ jɔn na ni jɔn kumana hali laharakaw b'a mɛn c'est le sage ala de y'a kɛ maa m'a kɛ ala sɔn don maa sɔn tɛ bɛɛ bolila ka taa jɔn ka so Imam Diko bɔ an ka i bɛ ka kɛlɛ bɔ an ka i bɛ ka gɛn ni e ta tɛ se ka taa a bi ko bɛna dɔ fɔ o ma aw ka misɛn
a ye min fɔ ala ta don kafiri bɛɛ ye kafiri ye a si tɛ ala kira fɛ a si tɛ silamɛya fɛ irisi ne m'a fɔ ko irisi kana ta dɛ mais fo k'a ye wari min bɛ di an ka ɲɛmɔgɔw ma a y'o kɛlɛ kɛ fɔlɔ a wari kɛra mun ye wari min bɛ di an ka ɲɛmɔgɔ ma cela veut dire que comment s'appelle défense ma défense kalo o kalo 40 milliards défense ma kalo o kalo 40 milliards o de bɛ di défense ma hali ji tɛ sɔrɔsiw bolo hali kan t'u bolo hali miniji a t'an ka sɔrɔsiw bolo 40 milliards kalo o kalo a bɛ komi tile kelen o tile kelen miliyari kelen ani miliyɔn kɛmɛ ni kɔ de bɛ di défense ma sécurité t'o la dɛ o wari bɛ ka taa min la question est là jɔn de y'o kɛlɛ kɛ le SARS di ko an b'i kɔ fo saya maa t'i sanfɛ maa kumakan jatelen tɛ k'i bɔ Mali kɔnɔ imam di ko an b'i kɔ fo saya kan'i kɔfilɛ maa tɛ kuma ale bɛ na dɔrɔn a b'a ta fɔ a bɛ taa i bɛ bo fɔra ka dɛsɛ maa si t'i jaabi ni ne nantan kolon dɔw ye départ tiɲɛn'u bolo ka t'u sigi n bɛ di ko jaabi a ye jɔn ka cɛkɔrɔba bila place la ni e wolo cogo t'u ɲana cɛkɔrɔba in kan ka kɛlɛ kɛ bi ni e wolo cogo t'u ɲana di ko san bɛ san joli la cɛkɔrɔba si sera retraite ma den wolo kun y'i ka lafiya samara don kun ye ŋɔni ka n'i sɔgɔ olu de b'o t'u ka lasi denya la ka cɛkɔrɔba labɔ tile kɔrɔ ka labɔ san kɔrɔ ka labɔ fiɲɛ kɔrɔ a ka i bɛ ka gɛn parce que jeunesse ye maamugu talen de ka bila maaforoko kɔnɔ hasididenw fɛndɔnbalidenw natabadenw hɔrɔnkolondenw u b'a fɔ cu bɛ u b'a fɔ cu sini o bɛ komi ɲɔgɔmɛ ni ɲɔgɔmɛ bɛ sugunɛ kɛ a bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ taa kɔfɛ u fari bɛ komi nɔsi o bɛ dɔ lagosi k'o mankutu tiɲɛ sini ka t'u kun siɲɛ o kɔrɔ o bɛ dɔ lagosi ka kɛ samiya bo ye k'a ka kabila bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ ka tila ka taa kɛ o fɛ o jeunesse bɛ don da la Diko wulila cɛkɔrɔba a si sera retraite ma Diko kan ka ye so de bi so mais o de wulila ka Maliko kɛlɛ kɛ hali bi ale de bɛ Maliko kɛlɛ la jɔn bɛ Ɲangi dɔn personne jɔn bɛ Buba Fane dɔn personne jɔn bɛ Segu Tunkara dɔn personne ninnu bɛ se ka mun kɛ u ka kumaba in kɔfɛ o bɛ se ka président gɛn ayi o bɛ se ka baara di malidenw ma ayi o bɛ se ka mun ɲɛnabɔ t'i mago la foyi Rasbach di Sakoba Jato san 7 kɛlɛ a wolola mun na hali forage o ma se ka di fantanw ma hali bɔnbɔ hali sɔgɔsɔgɔ bɔnbɔ o ma se ka di fantanw ma Imam Diko an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini n bɛna témoin wɛrɛ k'a la mɔgɔw minnu kumana cɛkɔrɔba ka kuma kɔfɛ ani mɔgɔw minnu ye ta fɔ cɛkɔrɔba ta ɲɛ ni olu tɔgɔ ma fɔ foyi cɛkɔrɔba bɔra ka kuma hasididenw musokolonindenw sijugudenw n'u bɔra ka fan bɛɛ kɛ Sɔni Makɔrɔni ye e fa bɛ min il est ton père il est en train de faire quoi c'est qui connaît ton père Mali ye Diko kelen de ta ye a ye i bɛ ka gɛn Diko kelen de Mali wari bɛɛ ta wa i bɛ ka talen trésor public kelen a dira Diko ma mais n ko a y'a kɛ bɛɛ de kama parce que mara min tun b'an kun na a ma wolo hɛrɛ la a wolola tɔɲɔ la a ye tɔɲɔlikɛla k'a gɛn ka bɔ an kun na ministre min tun bɛ an kun na jugusago den don jɔn y'a gɛn ka bɔ yen tɔɲɔlikɛla waati min na u bɛ gɛn ka bɔ yen e fa tun bɛ min waati min na blindé au carton e fa tɛ maliyɛn ye yan e ala n b'a wari sɔrɔ n y'a fɔ ala ka hinɛ o la maa si tɛ se a la jama min b'a kɔ a tɛ maa si kɔ n'a kumana bi RFI bɛ segin a kan n'a kumana bi Makɔrɔn bɛ segin a kan n'a kumana bi Joe Biden b'a mɛn le sage l'éclairé ale tɛ kuma don bɛɛ a tɛ bɛɛ jaabi a tɛ bɛɛ lamɛn téléphone yɛrɛ t'a bolo ni téléphone sugu jumɛn b'a bolo Nokia ou Musangare de b'a bolo ala ta don ala mɔgɔ don ale tɛ kuma kun fɛ ale bɛ réfléchir de fɔlɔ kuma min bɛ hɛrɛ lase faso ma kuma min bɛ na ni bɛn ye kuma min tɛ k'a yɛrɛ ma kumasulu ye ale bɛ réfléchir avant de parler i ma ye bɛɛ ka kuma fila bɛ na
k'u ye min fɔ ani bi ye min fɔ o tɛ kelen ye o bɛ na Facebook sanfɛ saga ni waati bɛɛ cɛkɔrɔbaw b'a la denmisɛnninw b'a la musow b'a la cɛ b'a la k'u ko k'a finnen don bi ko k'a jɛlen don k'u ko faransi man ɲi bi ko faransi ka ɲi k'u ko cɛbilen man ɲi bi ko cɛbilen ka ɲi o kuma ninnu bɛɛ ka na Diko ta y'a ye fɔlɔ ale bɛ miiri de yan'a ka kuma de sase ne yɛrɛ wolofa ala ye sabali min d'a ma a ma di maa si ma dugukolo ko kan se b'a ye bi ka Mali bɛɛ bombarder parce que Mali jama n'i y'a tila saba ye fila bɛɛ ye Diko ta ye n ko jama de bɛ baara kɛ n'i y'a ye i bɛ ka ye Diko wele siɲɛ 4 n'i bɛ wari fɛ n bɛ wari d'i ma n'i bɛ fɛ ka yɛlɛma kuluba n bɛ kuluba d'i ma n'i bɛ fɛ ka sɛbɛnni kɔrɔta n b'a d'i ma n to fanga la bɔ ni M5 cɛ a ko Mali de ka bon i ye fɛn bɛɛ kɛ n ye i ye mobili di yan i ye avion di yan i ye alikaba i ye n bila ka taa alikaba la i ye wari di yan i ye fɛn bɛɛ di yan mais Mali de bɛ sanfɛ kɔngɔ bɛ fantanw na minɔgɔ b'u la denmisɛnninw tɛ baara la kalan tiɲɛna a ye sa i ka baara kɛ k'a fɔ a ye ji duguma k'a fɔ a ye ji sanfɛ k'a fɔ a ye kɛnɛma a ma sɔn le sage l'éclairé nin bɛɛ bɛ a bɛ ka nin bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ e fa bɛ yen a n'a kɔkili dafalen 2 a ye mun kɛ i fa Ras Balayira dit l'homme tranquille depuis Paris nin si tɛ nɛni ye dɛ nin ye de ka kafiriw kɛlɛ a n'i bɛ kafiri kɛlɛ kuma fɛn fɛn ka di i b'a fɔ a ma nin bɛɛ mɔgɔ kelen nin bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ il est où ton père il est en train de faire quoi i bɛ ka talen bi Assimi dɔ bɔ a sara la yan bila appel dabila boyi voilà i bɛ ka tagalen Assimi dɔ bɔ a sara la ko dɔ ka don ji la dɔ ka don lakana la dɔ ka don sira la nin bɛɛ bɛ taa kɛ Diko kɛlɛ ka so de yan n ko a bɛ kɛ Mali de kɔnɔ nin bɛɛ bɛ taa di Diko kɛlɛ ma ayi a bɛ di Maliyɛn den bɛɛ de ma o kɛlɛ bɛ kɛ waati min na i fa a tun bɛ min hɛrɛ min bɛ na sɔrɔ bi i fa tɛ dɔ sɔrɔ a la i ba tɛ dɔ sɔrɔ a la cɛkɔrɔba a y'a k'aw fa n'aw ba kama a ka cɛkɔrɔba in bonya sa mɔgɔ bonya ta don ala mɔgɔ don dɔw ye kɛlɛ kɛ yan n ta ye faso ko ye n ta ye Mali ko ye ka jama fara ɲɔgɔn kan ka tila ka t'u feere 1,300,000 o wari kariw ba dingɛ kɔnɔ yan o kɛra an bɛɛ ɲɛna ale tun bɛ cogo min na kunu M5 bɔ waati mun tun b'a bali miliyari sɔrɔ la mun tun b'a bali miliyari sɔrɔ la mun tun b'a bali ministériel la a ye nin bɛɛ to yen mun kama la question est là le sage l'éclairé ne yɛrɛ fa a tɛ bɔ ni ɲɔgɔn tɛ bɔ bɛɛ ka du kɔnɔ dɛ et wa ala yɛrɛ bɛ ka Mali to yen mɔgɔ min kama o ye nin cɛ in de ne m'a ye fɔlɔ k'a delila ka t'i sigi ka dɔ fɔ a Maliyɛn ɲɔgɔn ma m'a ye fɔlɔ ne m'a ye fɔlɔ k'a delila ka t'i sigi ko ka Maliyɛn ɲɔgɔn ko k'a buruja m'a ye fɔlɔ cɛ ko a ɲɔgɔn tɛ mɔgɔba mɔgɔ miliyɔn bɛ mɔgɔ min kɔ dɔ bɛ ka fɔ ma o bɛ ka lagosi a ko mɔgɔ fɛn fɛn ye n kanu a ye kow to ala ma mɔgɔ fɛn fɛn ye ne Diko kanu a ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen to ala ma ala de ye kiiritigɛlaw ka kiiritigɛla ye ala de ye ɲumandɔnnaw ka ɲumandɔnna ye ala de ye kafiriw kɛlɛbaga ye le sage l'éclairé ne yɛrɛ fa ɲuman dɔw ye Diko photo k'a garandi k'a nɔrɔ mobili la ka taa Segu n bɛ sebasi kɔnɔ kuma fɛn fɛn bɛ bɔ n da kɔnɔ a bɔra Diko de da kɔnɔ n'i ye fɛn min bɛ balanba da a bɔra balanden de da kɔnɔ parce que olu tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ ye fo k'u ka cɛkɔrɔba tɔgɔ ta k'a utiliser o gɛnna ka bɔ cɛkɔrɔba kɔ a ma se ka kun u farikolo la an bɛ dugawu de k'u ye ala ka hinɛ la k'u dayɔrɔ sumaya cɛkɔrɔba taara a mɛnna hali n'a bɔra Mali kɔnɔ bi a bɛ balo hali n'a taara i sigi lahara bi a bɛ balo hali n'a taara i sigi yiri sanfɛ a bɛ balo ka da mun k'a ka hɔrɔnya le sage an bɛna tɛmɛ wɛrɛ k'a la mɔgɔ minnu sɔnna cɛkɔrɔba ta ma k'a ye min fɔ tiɲɛ don a ye n'an dɛmɛ mun bɛ yɛrɛ la a ye n sɔn pour que yɛrɛ tɛ baara kɛ mais la question est là c'est très simple mais Fali t'a faamu ɲamankanden o t'a faamu
Maintenant, j'arrive. Aïe, nous moussons la main. Aïe, nous moussons la main. K'a fɔ ko an yɛrɛ de fɔlɔ ye Mali yan'an k'a fɔ ko tubabu bɛ n'an dɛmɛ dɛ MINUSMA bɛ n'an dɛmɛ dɛ Union africaine CEDEAO nin bɛɛ ye fu de olu ta bɛ na fara an ta de kan o k'a sɔrɔ an yɛrɛ de bɛnnen don o k'a sɔrɔ an yɛrɛ de sɔnna an yɛrɛ ye o k'a Diko ye nin kuma de fɔ MINUSMA de Barkhane de Russie olu ta bɛ na fara an ta de kan la question est là. MINUSMA Barkhane petiti patata ere bɛ ka mun kɛ faso wari bɛ ka taa min. Et domina diko be boko afoko bilende au carton ata do ko irisibe ya domina diko ba foko milari bakele ni keme saba kwa duna oto diko ta do ko irisibe ya men kwa ya keleke o kele de kanga kero che yambla sa woleli dabla yambla diko ta do ko irisibe ya aye muso la mede diko ka kuma kofe anga janga la be tia ye ala de binchoko ta la be molola hadi bubu meja do yu ka video chima nyabe petini sigine na to bubu meja kono ko wallahi ko diko ka kuma ko wulu choko tala o ka che to min fana be o ka che to ka sefu bubu meja ouverture meja namba fama ko bubu meja o ka che do be no nyina no fana to ko fana ko wallahi ko diko ta ko soso choko tala ko tinya do ko commentaire yere te ko ay mi fo me danga denta yi hasidi tayi barake balite son. Attends, voilà, nous on a tiré de quoi ça, ouverture média kono. Nous quand émission de la main sur madame na doya chima. Nous on a trop de quoi ça. Au cas c'est fou une toro. Là je connais même pas son nom là, embête mala. Voilà, anga muso la main. Abena dɛmɛ dɛ Union africaine CEDEAO nin bɛɛ ye fu de olu ta bɛ na fara an ta de kan o k'a sɔrɔ an yɛrɛ de bɛnnen don o k'a sɔrɔ an yɛrɛ de sɔnna an yɛrɛ ye o k'a sɔrɔ an yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko Mali y'an de ta ye n'a fɔra ko karisa a bɛ fɔ karisa ye Mali den ye karisa ye karisa den ye mais k'a fɔ ko karisa man ɲɛ a ye nin ko kɛ bolo bɛ ɲɛsin e yɛrɛ de ma donc an de ye Mali denw ye an de ta ye Mali ye ni Mali tiɲɛna a tiɲɛna ye n'a tiɲɛna a tiɲɛna an denw ye a tiɲɛna an mɔdenw an minnu ye denmisɛnninw ye fana n'a tiɲɛna o ye aw de avenir aw de jamana avenir ye n'aw ma an minnu ye mɔgɔkɔrɔbaw ye n'an ye dɔɔnin kɛ n'an bɛ dɔɔnin dɔn ye jamana na n'aw ma lamɛn o tɛ ko ɲuman ye et je crois que fana an bɛ lamɛn parce que jamana in fana ye jamana min ye vraiment barika b'a la jamana barikama de don ni Mali tun tɛ jamana barikaba ye sisan b'a sɔrɔ an bɛ ko minɛn t'a la bilen min kɛra 2012 bɛɛ y'a ye et je crois que 2012 kɔnɔna na ni Mali occupera jihadistes fɛ ni mɔgɔw wulila ka mankan kɛ k'a fɔ k'u b'an ka jamana si latunu je crois que à l'époque aussi ne ye n ka fantansenni kɛ ne wulila ka don ka bɔ kɛ nasara jamana ni yɔrɔ bɛɛ ka mankan kɛ k'u k'a faamu. Lasiden tɛ nin fɔ mɔgɔw ye ɲangi lasiden a n'a ɲakili bɛ dɔnna kunkolo la falatɔ handicapé gawulu den halakilenni ale y'o ye Diko ye terroriste ye mɔgɔ min ye muso d'i ma ni faso nafolo ka faso nafolo ta i furumuso k'o d'i ma faso nafolo k'o ta k'i bila so kɔnɔ ɲangi mɔgɔ min ye faso nafolo ta ka katikati san ka d'i ma o tigi de ye terroriste ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keita Karim Keita olu de ye terroriste ye mais olu ta tɛ bɔ a da kɔnɔ dɛ a fɔra ko banbanciw b'an ka jamana kɔnɔ terroriste bɛ yen guerre b'an ka jamana kɔnɔ jɔn de y'a wari ta ka taa don kapɔti la ka don sunguruba la ka don dulɔ la ka don a fa ka so la ko ka taa yɛrɛ ka du jɔ ka ban ka jamana jɔ ka faso wari ta ko ma famille d'abord Diko de y'o kɛ o tigila mɔgɔ ni Diko jɔn ye juguw dɛmɛbaga ye par exemple zon kana ne ka du kɔnɔ k'a bɛ na n faga jamana kɔnɔdenw y'u ka wari ta k'a di yan ko n ka taa marifa san ko n ka taa bese san ka n yɛrɛ lakana n'o y'o wari dun jɔn de ye n ka dudenw fagabaga ye la question est là mais gawuloden a tɛ nin fɔ falatɔ kafiri ala jugu setanɛ nin bɛ sa nin sacogo la nin bɛ sa kan faso wari o taara ka muso furu ka di e ma faso wari o taara i filɛ so min kɔnɔ bi k'o di e ma a Tɛtɛbugu la faso wari taara ka katikati san ka di e ma c'est normal hali an ka kɛ i bɛ ka nkalon min da Diko la ko Amadu Gufa terikɛ don ni ɲɛmɔgɔ ɲuman tun bɛ yen sisan b'a sɔrɔ Amadu Gufa ko banna ni ɲɛmɔgɔ ɲuman tun bɛ yen sisan b'a sɔrɔ Yada Agali ko banna
mais wari ka ta faso wari ka voter assemblée kono milari ba keleni keme sabani ko a kera munye ah ne bolo tigila mo de terroriste o tigila mo de Amadou Goufa de me ba parce que a te fait malidonga sebaya sur Amadou Goufa ka a te fait malidonga ya famia bala ka bambantu ku befa a te fait o de ka ke ah a magoto olu fagali la a magota ka jamana la aya wari beta ka bedo lola et le kelen de la ka menyangi da kono ko blende wari ko aduna et le kelen ya menyangi da kono a koni beka tunya ka barake ko mali tundeke jugu sa ko jamana et le kelen ya menyangi da kono ko avion coulé au sol muso mimba bololu de adama parce que laga todo lashido fena bono do barake balido nantan kono do et de la ka fils de paye ya bolo fils de paye bulletin et de la ka bulletin ya bolo abe jon bolo bara la be muna lashi be balo tandi bolo mimba fo ko son ah ibe ke o tigila mo ka jonye fo ka jina dugu kolo meleke di koko de ka dabla anga ke anyerete mais ni koko tourisme ko mimbe ka fo ko tourisme ko mimbe ka fo ah ko di ko be ka bona ere eta famu ala ida kafria de kama ima ita chena handicapé total ima ikra handicapé total ala ni jugu ya bulu ite yeli ke ite menike ala ni jugu ya bulu e fa bola kito iba yita kati di mo mimma kaka to dun kaka malo dun ki bo ka ka nyege kono ka fembe ka so e de benisigi ala be here ke kaka mi ne palmo men nin dalu di amadron John de Goufa de mebaraye ibe kani diko trésor public kile bibulu e de jamana nyamoy a fora ko ka keleke minanu sanka jugu kele o wari ya bedu amado keleke minana John e jugu de mebaraye Ibrahim Boubacar Keita ale de jugu de mebaraye ni faso hami tumbala na tumbe jamana fe na tumba dunfe atume keleke minasa wolma mo mu ne keleke minan wadu do atumbu mine kudo kasola parce que abanga saria kono constitution kono ni mo mi beje na folo du kanga ta kaso de la olutara kasola wa ai John de fanga de Amadou Goufa ma John de atoni kidal make mali John de atobi insécurité totale fo Bamako John de nodo mais nyangi ba ju a ju sigi aka émission na foka wuli olu to te fo c'est là que tu vois que Maliko te horonyate d'ambete ou dakabo don ou dabara de kabo sinon ni ko nu be jatemne di côté présanier di ko mo kelempe do Maliko no ale be ka ni beke Amadou Goufa terketo abeta mo mi kra Mali be président ka trésor public kile takadama au massacre Diko Balichiani. Cela veut dire qu'à présent, c'est une lâche, indigne, malhonnête. Toi, tu fais un malin encore besembala. C'est où ton corps a kali masala. Lahara Jondo ibe nininga. Ibe ka sanduru a wolola muna. 2018 ikera fe muna. Wari ka faso janfa. Ambo kolode de kono. Malite bo otonyo kono. Ima ibe bo fara ka dese moti lame. Nyangi wallahi billahi nan sara kiribe inde. Wari de kosa utura nyamo jugo ko ka deme. Zone deme baga zone deme baga zondu. Mo farala o deme baga mo farala yi. Mo mi faso janfa toro du même bala mo farala ko. Obeye malendon cela veut dire que nyangi eye beseta ka malendon kantike joli fenfen bora ka be kantike. Ni ye mo faga ya fate la hara jondo. Aw ye malon faga de nyangi. Segu tunkara Baba Kamara Ibeka Karim Keta Boubou Sise Kayamaga Sise Bakari Tireta Jarasuba Pititi Patata Moko Farala Udu Moko Munum Bebeje Nafolo Kado Lola Kado Kapotila Lakanate Garibe Jamana Kono Uma Hami Jamana Laka Jamana Nafolo Beshuya Toro Dumambula Moko Farala Muso Mimbe Nyangi Bolo Ibeka de Adama Dumimba Bolo Karim Keta de Adama Abe boli mobile min kono Karim Keta de Adama. Adira ma muna façon na folo. Mais pourquoi nous toro te fo doni? Ou ka bilan kera munye? Oye mun barake.
ou comme mara wolola muna non ni faso jolado ni tinya tigido comme nere ayanga turu be sebe ma wambe kuma bek ni faso ko tinya fo do minambo fo pinya ni galon tigambo fana fo bunya teshi bunya kewale de ras balaira de l'homme tranquille depuis Paris ah isigi fla barakanye mao manie chukoroba do yambi mneki fla baraki po parce que chukoroba do ya mani o de bena kesisa imma yo sako babla ko liberté muira donata borata o sako babla odo mamena minke mao manie chukoroba nyuma do yambi mneki fla baraki po parce que kafiri deundu ambe na temo yorela choroba ka kuma kelen ko ambe na dorela ijonga muso inkala shekele ka fo ko an yɛrɛ de fɔlɔ ye Mali yana n'a fɔ ko tubabu bɛ n'an dɛmɛ dɛ MINUSMA bɛ n'an dɛmɛ dɛ Union Africaine CEDEAO nin bɛ fu de olu ta bɛ na fara an ta de kan o k'a sɔrɔ an yɛrɛ de bɛnnen don o k'a sɔrɔ an yɛrɛ de sɔnna an yɛrɛ ye o k'a sɔrɔ an yɛrɛ y'a dɔn ala ka barika do la diko ye nin de fɔ kafiri den ninnu y'a ta ka taa n'a ye kafiri den ninnu y'a ta ko bɛ diko la maloya ko bɛ diko mankutu tiɲɛ k'u bɛ nkalon da diko la a bɛ Amadu Kufa fɛ dɛ a tɛ Faransi de fɛ dɛ a bɛ Risi de fɛ dɛ a tɛ Risi fɛ dɛ ni Risi nana u bɛ Kufa faga dɛ ni Risi nana u bɛ nin faga ah non ni ne nin cɛ nin kafiri den sigilen la nin cɛ nɔgɔlen den nin fɛnmayɛlɛma den fato den lagalagatɔ den sigilen lajɛ arajo kɔnɔ a bɛ ka mɔgɔkɔrɔbaw dɔgɔya den jeunesse tɛ k'a minɛ k'a fan ci ah a bɛ ne nin kun tɔɔrɔ kɛ n'i y'a ye a tɛ bɛrɛ bɔ foyi mais da ka bon ka tɛmɛ ɲamɔgɔden kan da bara in n'a y'a da in dayɛlɛ a da in bɛ fara fo f'a kɔfɛla bilahi tellement que a da ka bon sejugu denba mɔgɔ min ye Mali ci i b'a dɔn mɔgɔ min ye Mali nafolo suɲɛ i b'a dɔn mɔgɔ min ye terroriste ye i b'a dɔn mɔgɔ min ye terroriste dɛmɛbaga i b'a dɔn jɔn de ye accord d'Alger signé Diko m'a signé dɛ Mali ka fara Mali ka tila jɔn de y'a signé mais kafiri den da tɛ maga o la wallahi hali ne tɛ se ne la surtout Diko hali tɛ se ne la surtout Diko hali ni ne nin gawulu den sigilen lajɛ fɛn ma yɛlɛma a n'a ɲada bɛ komi n'i ye bo bɔ c'est beau bilahi ɲakili o bɛ ɲini ka bɔ a fara kɔnɔ da n'a bɛ kuma ye tellement que gulɔmina don da bara yɛrɛ hali o tɛ jɔ nin bɛɛ tolilen don depuis indigne ni e wolo cogo tun ɲana i tun bɛ continuer ka Mali jɔ i tun tɛ Diko tɔgɔ fɔ ni barika tun bɛ e la jama tun bɛ tugu e kɔ i tun bɛ Mali kɛ Mali ye ka sɔrɔ i ma Diko tɔgɔ fɔ ni e wolo cogo tun ɲana wallahi e tun bɛ Mali jɔ e Diko bɛ mɔgɔ de tɔgɔ fɔ mais ni mɔgɔ min ye tiɲɛni kɛ faama a bɛ bɔ e bɛ se ka bɔ mun nafa b'i la i ju ta ka bɔ yen n bɛna Kiliman Danbele la o filan de Kiliman Danbele denmisɛnnin fitinin n bɛna Kiliman la voilà a ye Kiliman Danbele lamɛn. bɛ n ta fara kan mais seulement min fɔ ni ne bɛ Kiliman b'o fɔ ka fara kan o ye minnu bɛ yɛrɛ nɛgɛ na ko pro russe pro français o ka kɛ pro malien ye Mali mɔgɔ foyi tɛ Faransi la Mali mɔgɔ foyi tɛ russe la Mali mɔgɔ b'a yɛrɛ la denw na bi c'est à dire que Fakon dan ye k'an tɛ se ka foyi miiri k'an bɛ se k'o kɛ fo n'an gulonna mɔgɔ yɛrɛ la. ala ka barika don i la Kiliman Danbele ala ka barika don i la ala k'i sara bilahi Fako dan ye yɛrɛ nɛgɛ ye lasi ale t'a jigi da yɛrɛ kan dɛ ale b'a jigi da mɔgɔ wɛrɛ de ka baarakɛ bali ale tɛ wuli ka baara kɛ dɛ a bɛ tile k'a tɛgɛ de jan sɔn hi sɛbɛdilahi a y'a di ala ma hi sɛbɛ k'i sɔn o bɛ laban wa ka to k'a d'i ma waati bɛɛ o bɛ laban wa i tɛ k'i yɛrɛ ye ten sa n'i bɛ sana dun i ka sana dun n'i bɛ bu dun i ka bu dun n'i bɛ cela veut dire que hali n'i bɛ ji gansan de min ko min tɛ sa ka kɔngɔ muɲu fɛn dɔ kama o fɔli man d'u ye dɛ parce que lasiw don Kiliman Danbele min fɔ a ye Risi wele a ye Faransi wele pour que aw k'aw yɛrɛ wele ten e delila k'u ye ko e delila ka ɲangi ninnu ye ko ka jama labɔ avion kulew sol o wari kɛra mun ye e delila ka ɲangi ninnu ye k'o ye jama labɔ blende o kartɔ k'o wari kɛra min ye e delila ka ɲangi ninnu ye k'o ye jama labɔ san 7 in wolola mun na sira ma sɔrɔ goudron ma da kɛnɛya ma sɔrɔ lakana ma sabati foyi mais wari tɛ kɛsi kɔnɔ wari taara min
La question est là. Et de là, que Malien d'où ka marché au là. Dit qu'on est mort là-bas. Blende wari tara mi faut kaka fo. Le saz. Blende wari adona mi faut qu'on deka fo. Allez de ko présent ka dobo sera là. Parti politique ko ka betchi ka boy. Ko ka dobo sarji fununa. Wari ka di fantoma, wari ka do jila, ka do kenela. Asim ko eta yo ta ka baraka nai. Ni era ko to do pour ka ta fo wari nkada lema. Na yo fo abeda ma. Mais malikodo. Ala kodo. Quand c'est que fouille milikam sur OK, faut na glona mo là. On est boulot be duguma pa be. Ya benta faraka. Mais seulement mi fo ni ne be Clément fo ka faraka. Ko ye munu be yere ne kana ko pro russe, pro français. Ou ka pro malien. Mali mo ko fouille te français là. Mali mo fouille te russe là, Mali mo ba yere la do na bi. C'est-à-dire que Fakon Dain, quand c'est que fouille milikam sur OK, faut na glona mo là. On est boulot de duguma pa be. Ya été russe wele, été français wele, américain wele. Mais mo chita ko ka malo wele. Sabu mi fait ba fa ti tikelema la tikelema malon là. Ba tikelema mali armée là. Un moment, il y a un fonta Francis drapeau jini. Il y a un fonta jo français masak dala ka coulé. Kata tigere fo risu ka masak dala. No ko moment bari kata jo mali re blomba dala. Ka coulé ka tigere fo. Ka fo aywa. On est français wele kana. On nana ay français gain. Mo français wele là. Ah. Non, non. Tiens, Congolo be barakede. Kilima, je valide. Kilima Dambélé. Wallah. Ko ya no katu jo France ambassade là. Ou katu jo yan fait. Ko pour ko teta assemblée dal. Mo mune ya signé français kana mo mune français wode pour que Mali on teta joy. Kata tegera foi. Au cas contrat annulé. Au cas bon ou ire dabara. Au cas faut français anta ou fait bien anta festini. Au cas bon ka foke. Au cas bon au cas fo. Mais bana bakato fendom bali lagato jugu sago ateyelike. Justement don. Ne ya fo ya ko mbanje ne te robina jimi. Ne te kolon jimi fantandom ben nina. De besuro sakoba boli nyaka photo bla kurusa de bora sakoba la kurusa. O de bora sakoba la kurusa. Nyo blanga fenka banani tabora. E fantande segene ne fla jinumo. E fle de hariji jinumo ka soro ka mi. Ne be e de ka kelela e ni ba. Ne ba o de ka kelela suno. Ne ya fo ya ngo mugu. Ne ya fo ya ngo ambese ka to ya ka so amata malla. Ambese ne be se ka du ka sanya. O 2 minutes dumatei ma mindu dongo do sogo. Ebe sanka lotan flakete ne ala na kirache ta boy ka sogo ki beta yala ke te fo so keme flawol ma keme sogo kilo keme woro ebe sogo dumo ne be de ka kelela doka bo sogo la doka bo mazo sogo la iba pousser ka iba be ka pousser abe ko filmer sunitle wulu ji bo so be yin ka ba iba joli la ne bo kele de la ni ne kele bo wallahi to va bien ni ebe ma sogo era sogo ko ni bebe jinimo sogo inyatala a jele passe no ko se kele tala ne be ka kele de la ne be français on y a depuis comment ça s'appelle 2012 ka fo ko wanya mo ko mali hamitola anyo tunwa minata ka avion ta kana français ka balo anyere washira pour ka ngana ke jugu sagoyi français flo te sun o te sali o te jagabo ne machi te ya mi te don soro français ya ambe fo de ka ke malla français o te sun o te jagabo o te ala tofo me har ni bora bunkuntinti bebe dahri meswa ibe wotro pousser la français yoro josila nere yoro josila million baga konto kono ka damine million ta fo million binani o be so yoro josila ka konto kono ibo ye français ande en ala na ne flahar yoro josila ni e bara blabi wol manimpina barakero la sista ne kalo sankele sara be do ado chokoro yoro josila har wotro pousser la ya ambe fe malika ketende
ne balimakɛ ne balimamuso kɛmɛ fila in to yen kɛmɛ naani in to yen mɔgɔ ko in to yen tugu tiɲɛ kɔ bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la. La question est là mon petit. Ne Sakɔba bɔlen kaso la kurukuru b'a la sosow tun bɛ ɲini ka ban joli la sosow ye kini d'a kan dabiw ye ko d'a kan ne y'o bila a bannen n b'i fa kɛ tan n b'i ba kɛ tan ala non ni den barika banna ale bɛ nɛni de kɛ e bɛ ne ka mɔgɔba nɛni an fana y'u ka mɔgɔba de ye a y'an fana bonya ne filɛ nin ye sisan Imam Dicko ninnu an b'an kun siɲɛ de olu ye mɔgɔbaw ye mais arasa ninnu kɛra anw ka petiniw de parce que olu kɛra jugu sago ye o wulila bɛ Mali fɛ o y'o sira bila Bubu man ɲi ka tila ka taa Bubu ka wari minɛ 10 millions par mois ko Bubu ka bila ɲɔgɔn tɛ yen ko depuis Modibo Keyita nana fo bi ko Bubu ɲɔgɔn ma deli ka na Mali kɔnɔ san 2 denmisɛnninw ma kalan hali a ɲɔgɔn ma kɛ furagunɛ tile la a bɛ nkalon tigɛ wa walima a tɛ nkalon tigɛ kalabanci don wa walima kalabanci tɛ Bubu ka fanga la an ye mun sɔrɔ foyi mais arasa ko k'a ɲana. C'est là que tu vois que non, dans la dendo. Anga climat d'ambele la main. Mais sur le canal, mon monde bala ko pendant africain de Adonata Borata de Yerewolo debout des petits patata. Au Kanya Mourba et mais sur le Kumakankala. On en a un français. Vous français là. Un moment fan qui est venu là. Ni moi me frère Moussa comment faut qu'à politique la ma foi parce que les sera qui faillit pas canal de Facebook il bi mangu tiens. Mais ni moi mi a don qui a stratégie binan jeu minan na ku ti ne ne ibe tiens fo bo le tiens fo merci Clément Dambe wallahi binan jeu minan do e nyatu la ne nyangi sigile fa daji be bo ayama wallahi binan jeu minan do ha ni te binan jeu so il est mon ami voilà ngani la mede. C'est ce que je dis avec insistance. Oui, saisir la main russe parce qu'il faut se débarrasser de l'influence française, de l'influence occidentale. Mais je dis, et je le dis à tous les Africains qui nous regardent, arrêtez de prendre les Russes pour les messies, parce qu'ils sont les messies de leurs propres intérêts, et le seul messie de l'Afrique, c'est l'Afrique elle-même. En politique, il n'y a pas d'amis, il n'y a que des intérêts. Eh bien, jamais cet adage n'a été autant matérialisé que par la politique russe étrangère. Et donc l'Africain qui est le champion du monde pour mal négocier les contrats, les accords avec les forces étrangères, s'il n'y prend pas garde, s'il croit que la Russie vient, j'ai vu des gens qui venaient avec des portraits de Poutine, genre le Messie Poutine, sauve-nous, aide-nous, etc. La Russie, je ne vais pas parler trop, mais le nombre de voyages que j'ai fait dans ce pays, le nombre de gens que je connais dans le haut appareil d'État russe, ils ont leur vision, et leur vision n'est pas dans le sens de l'émancipation africaine. C'est ce que j'ai cru au départ. J'ai compris avec le temps que c'était beaucoup plus complexe que ça. Leur seule obsession, c'est d'agrandir, entre guillemets, sur un terrain géopolitique, leur espace vital. Il faut qu'on puisse le dire. Et c'est pour ça que je rappelle que l'Afrique n'a pas d'amis. L'Afrique n'a que ses intérêts. D'accord? Beaucoup de gens aujourd'hui sont en train de voir la Russie en se disant c'est le continuum de Khrouchtchev d'avant. C'est ce dans quoi nous étions au commencement. On a ouvert la porte, on a vu, on est reparti. Là où d'autres sont en train de venir, on en repart. C'est toujours sur ce terrain-là notre avance ou notre côté précurseur sur ce terrain. Et je dis, méfions-nous. Parce que les Russes défendront clairement, vous avez dit tout à l'heure que c'était des impérialistes, c'est clairement des impérialistes, il ne faut pas qu'on se raconte d'histoire. C'est une guerre entre deux sphères impérialistes, d'accord? Maintenant, à savoir qui choisir entre l'un et l'autre, je dirais très clairement pour conclure que la seule chose qui nous préoccupe en priorité, c'est de nous débarrasser de l'influence française et occidentale. Et prudence, mais je le dis, et je le dis aussi aux frères Sénami et à tout le monde, à tous nos téléspectateurs, à toutes nos téléspectatrices, il faut se rappeler que l'Africain n'a aucun ami sur le long terme sur cette terre. Aucun. Parce que pour comprendre cette réflexion qu'on donne, il faut être capable de regarder comment les nôtres sont traités aux quatre coins du monde. Est-ce que les Africains sont bien traités en Russie? Non. Est-ce que les Africains sont bien traités en Chine? Non. Est-ce que les Africains sont bien traités en Occident? Non. Est-ce que les Africains sont bien traités en Inde? Non. Est-ce que les Africains sont déjà bien traités dans un endroit du monde? Non. Donc quand le monde entier vous dit qu'il ne vous aime pas, on arrête avec le sourire Yabon Banania en disant venez nous aider. Non. On n'a pas d'autres amis que nous-mêmes. Nous sommes les seuls messies de nos propres destinées. Et j'en profite, si vous le permettez, avant de laisser Sénami rebondir.
ce qui se passe au Mali peut être questionné aussi par rapport à ce qui se passe à Centrafrique. J'ai mon frère et ami, le ministre des Grands Travaux, Bida Koyak-Bélé, ministre de la République centrafricaine, un ami de très longue date, que j'aime profondément, un panafricaniste très engagé, qui lui aussi multiplie les allers-retours en Russie. Je sais qu'il le fait, qu'il est dans une démarche amoureuse transie de l'Afrique. Et je dis à mon grand frère, à mon ami, je sais que tu sais ce que tu fais, mais soyez prudent. C'est quelqu'un qui connaît très bien la Russie pour l'avoir visité à de très nombreuses reprises. Soyez prudent. Parce que l'Afrique ne s'en sortira jamais en faisant aveuglément confiance aux autres. Il faut qu'on ait confiance d'abord, en priorité, en nous-mêmes. Sur la Russie, d'accord, mais il y a une chose qui est certaine, il faut que le Mali sorte définitivement de l'escarcelle occidentale et de l'escarcelle française. Et dire cela ne signifie pas que j'ai un amour aveugle pour les Russes, parce que là où beaucoup découvrent la Russie, j'en reviens. Beaucoup fantasment sur la Russie derrière leur écran. La Russie, géopolitiquement, je la connais jusqu'aux plus hautes sphères de l'État. Bon, blaya.